Ami aw fu ka waleɲuman dɔ ko aw bisimila Sherifla TV bamanankan kunnafoni kɛnɛ ka min bi walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ni diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen ye bakuruba kunnafoni saba don. An ka denmisɛn minnu bɛ furafeere damɔ pharmacies na olu ka don gɛrɛngɛrɛnnen ta ko filanan kɛnɛ ɲɛnamayara. Don gɛrɛngɛrɛnnen in bɛ tali kɛ u ka baara yɛrɛ cogoyaw de kan. Marisikalo tile 29 wasadensigi kalata don an ka jamana kɔnɔ o de sabula an ka jamana kɔnɔ jakulu min ɲɛsin bɛ kalata labɛnni ma Commission électorale nationale indépendante CENI a ye kunnafoni di kɛnɛsigi senga ka maaw ladɔnniya kalata sɛbɛnba cogoyaw kan. Jago dɔdɔni kɛbaaw ka labasa jɛkulu sina ko dɛm ye a ka laadala ɲɔgɔn bɛ ta ko naanina baaraw n'u don. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ninnu de bamanankan kunnafoniw na kumabaw ye fara bɛna kɛ minnu ka kunnafoniw na ka lase aw ma. Aw dangana. Kojepa ale ye an ka denmisɛnninw minnu ni u bɛ furafeere damɔ pharmacies na u ka jɛkulu ye ko collectif des jeunes pharmaciens du Mali. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ u ka laadala sigi min bɛ kɛ ni o ye ka jateminɛ kɛ u ka baara yɛrɛ cogoya u ka baara in bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min. U ka segi in bɛ tali de kɛ o de kan don gɛrɛngɛrɛnnen don ko édition de la journée carrière formation continue en pharmacie a baaraw n'u donna ka bɛn ni sibiri février kalo tile 29 ye Centre international de conférence de Bamako CICB la a denbaya kun bɛ ministre bolo ministre min ɲɛsinnen don baarakow ni baaradegekow ma n'o ye maître Jean-Claude Sidibe ye. Marietou Diallo ni Fuseni Ngeyita kun bɛ yen Sherifla TV Jabaranin Sogola. Denmisɛn minnu ye pharmacie kalan kɛ ni ka baara ɲɛdɔn olu jɛra ka jɛkulu dɔ sigi sen kan a bɛ fɔ min ma collectif des jeunes pharmaciens du Mali. Ni y'a ta ko filanan ye u bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen boloda don min sen fɛ u bɛ kuma u ka baara taabolo kan gɛlɛya minnu bɛ u ka baara in kɔnɔ ni ka jateminɛ kɛ fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ o gɛlɛya ninnu na cogo min na. A ta ko filanan o kɛnɛ denfaya tun bɛ baarako minisiri bolo maître Jean-Claude Sidibe ni ka a denbajalata ka di Dr Diallo Deja Maman Katarama ale min tɛ maa dogolen bilen pharmacie ko la. Ɲina babusen bolila min kan gɛlɛya min bɛ se ka don sifinakaw ka pharmacie ko senkɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu b'u daminɛ na. An lakɔlɔsili de kɛ ne ɔkɔlidenw bɔra faculté la caman bɛ yen u t'a dɔn u bɛna mun kɛ donc o de la caman b'u tilen ka taa pharmacie la furafeereyɔrɔ la ka sɔrɔ dɔrɔn tɛ dɔw bɛ se ka taa laboratoire la dɔw bɛ se ka taa recherche kɛ dɔw bɛ se ka taa industrie kɛ fɛn caman bɛ yen an bɛ se ka taa yɔrɔ min na. Mais la lakɔlɔsili fana y'a jira denmisɛnnin formation bannen bɛ pharmacie de kɔnɔ donc an bɛna an sigi k'a lajɛ an bɛna don dɔ suganti n'an bɛ mun wele ko journée carrière de formation continue ni y'a édition filanan ye o don ninnu na an bɛna sigi ka hakili jagabɔ kɛ denmisɛnninw ka gɛlɛya kan u bɛ mun sɔrɔ ka baara taabolo kɔnɔ donc zina ta an y'o ta secteur officinal kan o ye pharmacie ye mɔgɔ bɛ mun dɔn furafeereyɔrɔ la n'i y'a ta k'a jateminɛ olu filɛ nin ye catégorie fila b'a kɔnɔ dɔw bɛ yen u bɛ wele ko pharmacien assistant i b'a sɔrɔ u bɛ baara kɛ pharmacien yɛrɛ ye u bɛ baara kɛ mais dɔw fana bɛ denmisɛnnin kunda la olu filɛ nin ye tour ser'u ma u kan ka sigi u ka pharmacie la kuma sera u fana bɛ yen ne ni jamakulu fila bɛ ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ gɛlɛya b'u kan kosɛbɛ minnu ye pharmacien assistant ye dɔw bɛ yen u bɛ na pharmacie kɔnɔ i b'a sɔrɔ bon u ka baara taabolo bɛ gɛlɛya parce que u t'a dɔn u n'u yɛrɛ n'u ka employeur cɛ baara kan ka kɛ cogo min na donc an b'o fɔ n'i y'a jateminɛ u bɛ mun wele ko fiche de description de tâche i b'a sɔrɔ o tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ mun b'a yɛrɛ ta kuma ne bɛ k'i ta baara la nin kama i kan ka nin de kɛ i kan ka nin de kɛ i kan ka nin de kɛ bon gɛlɛya caman wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ baara kɔnɔ mun ye faamuyalibaliya ye ou bien k'a lajɛ conflit de génération o caman yera an y'o baden ye donc filanan ye mun ye minnu kan ka sigi pharmacie kura la i b'a sɔrɔ o fana tun bɛ baara kɛ mɔgɔ wɛrɛ de ye mais tout ser'u ma bi u ka sigi mais u tɛ gestion d'entreprise u tɛ foyi dɔn la o ka gɛlɛn donc o de la an ye panel dɔ kɛ an ye pharmacien assistant wele ka na ka kɔrɔbalenw wele ka na pharmacien minnu sigilen bɛ région kɔnɔ ani wula kɔnɔ olu dɔw wele ka na pour que an ka na hakili jagabɔ kɛ yan tɛ kɛlɛkɛyɔrɔ ko tɛ c'est pour que an hakili fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ denmisɛnninw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na pour que hali bi an fana se ye mun ye an kɛ faso ye. Baara ni dɔnta kankuruya minisiri maître Jean-Claude Sidibe a kɛlen ka kuma ta a ye denmisɛn ninnu fo ni ka tila ka cikan kɛrɛnkɛrɛnnen se u tulo ma k'u lasɔmi k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ u ka baara in na bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri cogo min na a bɛ se ka taa ɲɛ. U ye an wele kan ka na bi k'u b'a fɛ ka lajɛ dɔ kɛ lajɛ nin ye k'a dɔn
denmisɛnnin minnu tilala kalan na formation kalan na n'u bɛ baara ɲini na n'a fɔra u bɛna baara daminɛ officine kɔnɔ ou bien n'u bɛna kɛ fonctionnaire ye ou bien n'u bɛna baara kɛ mɔgɔ wɛrɛ de fɛ donc u b'o hakilijakabɔw dilan anw nana ka na u soutenir k'a f'u ye an bɛ se k'u dɛmɛ sira minnu fɛ an bɛ se k'u dɛmɛ formation sira fɛ an bɛ se k'u dɛmɛ baara ɲini fana sira fɛ wa hali ka baara sɔrɔ fana k'a dayɛlɛ an bɛ se k'u dɛmɛ o sira bɛɛ fɛ an y'u n'an ka service caman bila en contact pour que u bɛ se ka dɛmɛ sira minnu fɛ o bɛ se ka sɔrɔ ni ye ladilikan min f'u ye o denmisɛnninw don u kana bila Mali nin ye an ta de ye ni denmisɛnninw ye u décourager a tɛ ɲɛnabɔ i bɛ baara ɲini i bɛ segin a ɲinini na n'i y'a sɔrɔ fana problème don donc u bɛ courage de ta n'i ye courage ta i bɛ se sɔrɔ a ko la. Barokɛnɛw sigila nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in kama mun bɛ tali kɛ sifinnaka ninnu ka pharmacie ko la nin bɛɛ lajɛlen kɛra tuloda mun kɔnɔ dɔnkilidala denmisɛnnin min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan ko Van Guitar o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ jɔnjɔn taara k'a di maaw ma minnu y'u cɛsiri walasa nin don in ka se ka sigi sen kan baaraw kuncɛla ni fototaw ye. Marsikalo tile 29 wasadensigi kalataw do an ka jamana kɔnɔ kalata ni ko a ka kɛ kalata jɛlen kalata jolen o ka sɔrɔla kalata sɛbɛnba o sɛbɛkɔrɔ sɛndɛnbɛ min bɛ se ka to danaya bi sɔrɔ a kɔnɔ o de sera kan jɛkulu min ɲɛsin bɛ kalata labɛnni ma an ka jamana kɔnɔ ni o ye commission électorale nationale indépendante CENI ye a ye wele bila kunnafonidilaw ma ka bɛn ni juma février kalo tile 28 ye a jabala la an dala ye ACI 2000 ka se ka ɲɛfɔli kɛ sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛra kalata sɛbɛnba kɔnɔ ni o bɛ kɛ sababu ye ka kalata jɛlen daga maliden bɛɛ lajɛlen ye a da sera o ma kɛnɛ kɔnɔ an ka kunnafonidilaw minnu kun bɛ Sherifla TV jabarani tɔgɔ la Samayira Sanogo n'a ka jatala Abdulayi Sogodugu. A kɛlen ko ka sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra kalafili papiyew kan audit du fichier électoral version 2020 o jaabiw ta k'o di minisiri ɲɛmaa ma février kalo tile 25 tɛmɛnen kunnafonidilaw de bisimilala commission électorale nationale indépendante CENI fɛ walasa faamuyaba bɛ se sɔrɔ hali bi jamanadenw fɛ cogo min na ka sanga ni o baara ninnu ye. Gouvernement y'a jateminɛ k'a fɔ bon hali bi classe politique mɔgɔ dɔw hakilima papier ko in minɛ donc CENI a ye baara min kɛ 2018 a y'a lajɛ a ka mɔgɔ wɛrɛw fara ɲɔgɔn kan a ka fɛn lajɛ tuguni ni fɛn minnu b'a la a ka olu bɔ a la ni min ma y'a la kɔnɔ donc an y'o de bila sen kan comité d'audit majorité b'a la majorité mɔgɔ 2 opposition mɔgɔ 2 parti centrique mɔgɔ 1 société civile mɔgɔ 1 ani CENI mɔgɔ 3 ani expert internationaux minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ kana minnu tɛ an ka jamanadenw yɛrɛ ye an y'o mɔgɔ 3 fana fara kan pour k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ baara in kɛra jɛya la opposition mɔgɔ m'a fɔ a man ɲi majorité mɔgɔ m'a fɔ a man ɲi parce que u bɛɛ ye baara de kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye résultat min sɔrɔ sisan an nana ka t'o papier de di premier ministre ma le 25 k'a fɔ sisan anw baara kun dɔ kun kalifala anw na bon baara ni a jaabi filɛ a jaabi ye mun ye k'a fɔ Mali kalata sɛbɛn ka ɲi élection bɛ se ka k'a la nambara wɛrɛ t'a kɔnɔ. Ni kunnafonidi kɛnɛ in kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye CENI maa ɲɛmaaw bolo u ka welekan bila jamana denmisɛnninw ma cogo min na u bɛ se ka taa u ka recensement baaraw tɔw dafa baw n'i y'a ta k'a lajɛ kalata papier min bɛ u bolo fichier électoral denmisɛnninw ka pourcentage ka dɔgɔ kosɛbɛ. Denmisɛnninw jeunes tɛ taa u tɔgɔ sɛbɛn liste la voilà o fana o y'an ka problème ba ye mais o tɛ gouvernement nɔ ye o ye jeunes yɛrɛ de nɔ ye parce que n'i ye fasoden ye i k'a dɔn i ye fasoden fasodenya ye min ye i k'i ka carte d'identité sɔrɔ et puis ni élection ma kɛ i k'i ka carte d'électeur sɔrɔ alors n bɛ taa voter n ti voter mɔgɔ si ye mais taa i ka taa voter parce que o bɛɛ fana bɛ vote kɔnɔ mais jeunes ti inscrit mɔgɔ minnu ye san 18 sisan fo ka se san 25 ma olu 22% olu de bɛ an ka liste électorale la. Kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana basigi la ka sanga ni o ye CENI maa ɲɛmaaw b'a ɲini o fɛ u ka kunnafoni jɛlen di jamanadenw ma cogo min na kalafili minnu bɛna kɛ jamana kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ bɛn ani basigi kɔnɔna na. O fana presse n'a bɛ se ka o fɔ k'o fɔ k'o bɔgɔla dɔn o de ka di an ye pour que parce que denmisɛnninw de ye siniɲɛsigi ye 22% o de sɛbɛnnen don k'a sɔrɔ ka bɔ 26 ans na ka yɛlɛ
au 70% d'inscription. Il y aura différence boyana. Donc si ça, faut bien que conscience ta en cas de bolo pour que en gagnant machu ka keuka pour que mo ta inscription ke ufana ambo nyina ofe o yanga wililiye ka se genoma. Amaladonia k'a fɔ wele bilalen no jamana kɔnɔdenw mɔ ka bɛn ni marsikalo tile 29 wasaden kalafili baara kunfɔlɔw bɛ sigi sen na ani afrikalo tile 19 o bɛɛ bɛ wasaden kalafili tako filana baaraw mɔ. Jago dodoni kebaw ka lapasa jɛkulu syndicat national des commerçants détaillants du Mali Sinako Dem ka ladala ɲɔgɔn bɛ tako nanina baaraw n'u donna kabini sibiri février kalo tile 29 ye Conseil national du patronat du Mali la ni o ye sɔrɔ bosubanganaw ka jɛkulu lajɛ kɛ so ye a ma ladɔniya k'a fɔ dakun kun ye fɛn min ye o ye ka segin ɲɔgɔn ma ka jɛ ka tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ sesimu ɲɛma o kun bɛ kɛnɛ kan Bamakɔ marabolo ɲɛma ka nɔnabila ka taa se Sinako Dem nɔnabilaw ma ka bɔ marabolo bɛɛ lajɛlen la ka fara Bamakɔ marabolo ta ka u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin ka fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ye Kafunɛ Bacili ni Abdulayi Sogodogo ka foli la. Ni Bamako sigida nanina Amerika nɔnabila ka bisimilalikanw de kɛnɛ in baara nun donna. Mali jagokɛla mangamanw ka lapasa jɛkulu syndicat national des commerçants détaillants du Mali ka ni lajɛrɛ basigi ko nanina in ni o ye congrès ordinaire ye. A laɲini ye fɛn min ye bureau kɔrɔ min ni o ka manda kuncɛlen ye nin ye. Baara minnu kɛra o fɛ o manda kuntagala kɔnɔ ka se k'o jira ka ɲɛfɔli kɛ ani ka bureau kura wɛrɛ sigi. Bureau kura min bɛna lapasa tɔn in mara san 4 kɔnɔ. Congrès nanina in sigili kɛra hukumu ɲuman ye tɔndenw bolo u ka se ka jateminɛ kɛ ka ɲɛsin lahalaya camanw ma lahalaya minnu ni olu bɛ u kunkan i n'a fɔ komi ka se k'u ka sariya gafew ni bɛnkanw lajɛ kura ye tɔnden nabaga minnu nana kɔngrɛ in bisimila olu ka se ka jɛ ka baara kuraw boloda ɲɔgɔn fɛ min bɛ kɛ wasa ye Sinako Dem lapasa tɔn ma. Sinako Dem ye tɔn de ye a b'a dɔn a bɛ n'a fɔ tɔn tɔw bɛ cogo min na syndicat tɔw bɛ cogo min na sariya papiyew de b'an na statut et le règlement intérieur donc o b'a fɔ ko san 4 an k'an ka sariya sɛbɛnw an ka u sariyaw labato. O labatoli tɛ dɔwɛrɛ an ye sariya minnu fɔ ka fɔ tɔn bɛ taa sariya min kan i b'a sɔrɔ sariya dɔ bɛ olu dépassera i b'a sɔrɔ sariya dɔ bɛ an tun ɲinɛna olu kɔ ka olu fɔ an ka sariya sɛbɛnw kɔnɔna na an bɛna olu don a kɔnɔna na bɛn ni kelenya kɔnɔna na bureau de don bureau i ka manda ye san 4 de ni san 4 dafara donc a bɛna de tɔndenw de bɛ daniya kurakuraya kan k'a daminɛ président na ka taa fo dugumamɔgɔ la donc karisa e bɛ se ka to yen ou bien karisa e bɛ se ka bɔ yen karisa bɛ don. Donc ala ka wele bɛ se ka se dɔw fana ma donc olu bɛ remplacer dɔw fana bɛ yɛrɛ i b'a sɔrɔ olu tɛ Mali la tuguni ani an ye baara min kɛ san 4 kɔnɔna na comme activité u bɛ kalan ka an ɲɛfɔ minnu b'an jɛ ani défaut minnu yera la tɔndenw bolo fɔ an ɲɛna ani an ye tɔn wari an y'a don da min fɛ an y'a bɔ da min fɛ olu fana bɛ ɲɛfɔ min bɛnna tɔndenw ma ani min ma bɛn o ma u b'o fɔ n'o banna tuma na an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka taa prochaine mandat la quoi. Congrès nanina in sigira dakun min kan o bɛ tali kɛ yafa ɲɔgɔnma ni segin ɲɔgɔnma kan u ko a ma réconciliation o de kama maaba minnu welela ka na kɛnɛ kɔnɔ olu kelen ka kɔrɔfɔta bɛɛ lajɛlen y'a laɲini syndicat national des commerçants détaillants du Mali Sinako Dem lapasa tɔn ma k'u ka jɛ kan kelen na ka bɛn sabati u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ tɔn kɔnɔ. Ni bɛn tɛ yɔrɔ yɔrɔ a ka da la ɲɛli tɛ n b'u ladi u k'a lajɛ u ka bɛn. Bɛn de bɛ adamadenw nafa bɛn de bɛ jamana yɛrɛ nafa u ka u jiroja adamaden ka s'i kɔnɔ san 14 ka dɔgɔ a la mais u k'a lajɛ halisa min tɛmɛna o tɛmɛna u k'o kɛ ji bonnen ye u k'a lajɛ u ka bɛn kelen ma u ka ɲɔgɔn minɛ aw kana kɛ sababu juguya k'aw yɛrɛ kɔnɔ fara. An ka budget la ɲina an tilala dilanli la an ye mun kɛ pour que organisation dɛmɛ million 174 mais ni association lajɛ Mali la yan a ka ca 50 ye ni ko don o don dɔ bɛ na a bɛ gɛlɛya mais ni aw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko bon anw bɛɛ ka gɛlɛya kɔni gɛlɛya dɔ bɛ yen o bɛɛ jɛ olu dama dɔ identifier ka na n'a ye an ka jɛ k'o kɛ ni a yɛrɛ m'o kɛ a bɛ komi a yɛrɛ sigi kun tɛ yɛrɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ syndicat national des commerçants détaillants du Mali Sinako Dem lapasa tɔn a bɛ jagokɛla mangamanw de fara ɲɔgɔn kan kuluba kelen kɔnɔ lapasa tɔn in yɛrɛ bangera k'a sigi sen kan san 2000 ani san 5 san ka taa o don na ka n'a bila bi la u wililen don u yɛrɛ kolo la ka se ka tɔn ka laɲiniw dajira jamana maa ɲɛmaw la u ka cɛsiri baara ni wulikajɔ baara bɛnnen don su fara tile ma ka se ka tɔndenw lakana ani k'u lapasa.
Sigida gale korofina nord kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna denmisɛnninw dɔgɔla jɛkulu an ka jamana kɔnɔ Conseil national de la jeunesse bolofara min bɛ yen u ye u ka ɲɛmayaso kura jira ka bɛn ni février kalo tile 29 ye a kɛra korofina mairie yɛrɛ la sigida ɲɛmaya maa caman kun bɛ a kɛnɛ kan Mamadu Ben Sherifu Sumano ni Samba Traoré ka fɔ la. Ni bureau kura mun sigilen filɛ nin n'a mɔgɔ bɛ taa mɔgɔ 45 la ni ye Korofina Nord CNJ sifinakaw ka bureau ye a ɲɛma mun kɛra président ye a kelen kɔ k'a ka nisɔndiya yira a y'a yira k'a fɔ a bɛna wulikajɔ ni fɛɛrɛw tigɛ baarakalanw bɛ se ka sɔrɔ Korofina Nord denmisɛnninw fɛ cogo min na ani baara yɛrɛ sɔrɔli bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na a labanna ka wele bila ka ɲɛsin sifinaka ninnu bɛɛ ma u k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa laɲini ye fɛn minnu ye n'o de ye u ka sigida taaɲɛ ye o bɛ se ka sabati cogo min na. An farakun ye yan nɔ n'o ye quartier Korofina ye n'o ye denmisɛnninw ka bureau ye o bɛ se ka falen cogo min na n'o ye bureau CNJ ka ko mana ye san 3 ye mana dafara donc ka bureau falen ka président kura sigi ne ka baara bɛna kɛ min ye o ye ka conseil yɛrɛ ni o ye CNJ ka se ka lakodɔn jeunes fɛ n'o ye Korofina jeunes ye parce que an y'a jateminɛ san 3 tɛmɛnen reproche caman bɛ kɛ a bɛ fɔ de ko conseil ko jeunes damadɔnin kelen don k'a kɛ lumuruba ye k'a bɛn u dama ni Ala sɔnna ma o tɛna kɛ Korofina jeunes o tɛna kɛ an ka cas ye an b'a essayer ka jeunes n'o ye secteur ye k'u bɛɛ wele ka na walasa an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye fɔlɔ ye an b'a essayer jeunes u bɛ se ka former cogo min na sabanan o ye fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ni o bɛ dabɔ jeunes ka ɲɛtaga kama jeunes yɛrɛ ka se ka kɛ o yɔrɔ la voilà laɲini ye min ye o ye ka Korofina jeunes bɛɛ wele jeunesse bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛna fara an kan baara min don mɔgɔ ko tɛ sigida ɲɛtaga ko de don an ka se ka na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa an bɛna ko min b'an bɛɛ la an ka se ka dan sigi a la parce que an tɛ se ka dɛmɛ an yɛrɛ kɔfɛ ne b'o lase jeunes ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan miniti kelen tasi bila kɛra k'a ɲɛsin sigida fɔlɔ maire ma mun tanyana février kalo yɛrɛ kɔnɔna la. Association de la grande famille Sissoko ye Sisokolakaw ka jɛkuluba ye u ye jolidiba kɛ ka ɲɛsin an ka jamana sɔrɔsiya ma ni ka kunjɛ ni kunnafoni di kɛnɛ ye Sisokolakaw yɛrɛ bɔkolo kunga u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka sidɔn ko in kɛra ka bɛn ni février kalo tile 29 ye maakɔrɔw tɔgɔlaso la Amdala ye AC 2000 la ni o ye maison des aînés ye maa minnu kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la Abdulkarimu Sako ani Bokar Traoré. Association de la grande famille Sissoko n'o ye Mali Sisokolakaw ka jɛkulu ye n'o ye Damba, Sakiliba, Taliba ani Sora a sigira sen kan ni y'a san 5 ye u ka san bolodali baaraw hukumu na u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka finitigiw ma n'o ye sɔrɔdasiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ni jolidi ye k'o kɛ dɛmɛ ye sɔrɔdasiw ye olu minnu kɛmɛ k'u ni di jamana ani jamanadenw bɛ se ka basigi cogo min na. Aw kumalaselaw anw mun bɛ association baaraw kɛ ani an b'an ka jagokun ni fɛnw ɲini k'an dahirimɛ sɔrɔ diɲɛnatigɛ la cogoya min na maa dɔ de bɛ minnu bɛ k'u nin di k'a sacrifier walasa anw bɛ se ka o baara ninnu kɛ lafiya kɔnɔna na cogoya min na a ka kan an fana kan an sen don u dɛmɛni la seko ani danbɛyira o de nana ni jolidi hakilina ye. Bon an ye jolidi mun organiser bi jolidi an mago bɛ à peu près poste 50 de la bon n'i y'a ta k'a jateminɛ dugu jɛlen ni sisan cɛ an ye mɔgɔ 20 ɲɔgɔn an sena k'olu sɔrɔ olu joliw bɛ ka di bon arabi a bɛ continuer an bɛ se ka heure 5 fo heure 6 ɲɔgɔn kɛ jolidi na bi. Bon nafa ba de bɛ jeli la parce que n'i ye jeli di i bɛ mɔgɔ dɔ ka vie sauver bon nin tɛ ne siɲɛ fɔlɔ jeli la tuma caman ne bɛ jeli di a ka ca ni siɲɛ ta ye depuis ne wolola ni bi cɛ ne ye jeliba de di donc toujours ne bɛ jeli di pour que ka adamadenw sauver. Ka kafo ni jolidi kan min ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin an ka finitigiw ma association de la grande famille Sissoko a ye kunnafoni kɛnɛ fɛnɛ sigi n'o ye conférence de presse ye sigi min n'a bɛ tali kɛ Sisokolakaw ka kisaw kan u bɔyɔrɔ fo ka na se u ka danbew n'o ye seko ni dɔnkow ye ni ka laban ka ɲɛfɔli kɛ tɔndenw ye san 4 baara kɛlenw na. Ka ni ko Sissoko bi i bɛ siya ba 3 sɔrɔ min b'a kɔnɔ Kakɔlɔ b'o la Maninka b'o la ani Kasunka o kɔfɛ i bɛ siya caman wɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na olu bɛ se ka sɔrɔ sigi fɛfɛ donc o kɔfɛ tuguni fara ɲɔgɔn kan jumɛn bɛ a bɛ fɔ a ma ko jamu caman don bari jamu caman jumɛn na an yɛrɛ bɛ kabilaba min na o ye Bulaw ka kabila ye o la Sinayogow b'o la Bagayogow b'o la Kamisogow b'o la Geyiw b'o la a ka ca Kurumaw b'o la Dumbuyaw b'o la nka o kɔfɛ Sissoko yɛrɛ jamu kelen bɛ bɛn jamu 4 fo jamu 5 ma Damba, Sakiliba, Taliba
Sisoko ani Sora. A baara denfaya dira min ma o ka ciden ye kɛnɛ sɔrɔ o fana y'a ka nisɔndiya yira ni ka foli kɛ ka ɲɛsin association de la grande famille Sissoko maaw ma u ka nin hakilina ɲuman na ka ɲɛsin an ka finitigiw ma. Cheikh Umar Gadjugo di le chat nin parrain ye a ko a y'a minɛ n'a bolo fila ye mais a yɛrɛ ma se ka yan sɔrɔ ka da darula belebele kan. Sisogolakaw ye hakilina min sɔrɔ Mali Sisoko bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ka kɛ association ba ye u ye hakilina ɲuman min sɔrɔ nin ye k'olu se u se tɛ sanu ye u se tɛ wari ye nka u se b'u yɛrɛ farisogo la k'u jeli di k'an ka tenitigilakaw dɛmɛ. Ne hakili la maa min b'a jeli di a maninfin ɲɔgɔn ma alhamdulilayi rabbil alamina a ma tɔ to kɔ. Association de la grande famille Sissoko a ka nin jolidi baaraw ka fara kunnafoni kɛnɛ kan n'o ye conférence ye a bɛ don cadre min kɔnɔ o de ye u ka san baara bolodalenw hukumu ye. Tijaniya Shekoba ni o ye a Sheikh Ibrahima Niasse ye a mɔdenkɛ Sheikh Mansour Niasse bisimilala Mali fabala pankurunjigi kɛnɛ kan ka bɛn ni juma février kalo tile 28 ye ka bɔ Sénégalikaw fɛ wele bilara mɔ honorable Sheikh Abdul Jalil Mansour Haidara de fɛ a kana ziyara kɛnɛ kan ziyara min bɛ labɛn cɛkɔrɔba ye san o san n'o bɛ kɛ février kalo tile 29 sibiri Segu Sido ani Banzandu kɛnɛ in ka ziyara senfɛ Tijaniya ɲɛmaabaw bɛ bɔ diɲɛ fan da naani bɛɛ lajɛlen la ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan a bɛ kɛ sababu ye fana ka dali masa wele ka laban ka wale ɲuman dɔ ka ɲini a fɛ maaba dale kama ka se ka hinɛ an ka jamana la a ma ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in fɛnɛ ka dugawu don min kɛ jango jamana a ka se ka basigi nin ye Sheikh Mansour Niasse Sheikh Ibrahima Niasse mɔde bisimilatɔ ye malidenw fɛ Sénégali bɔle Sénégali pankurunjigi kɛnɛ ka Bamakɔ Sadio Sidibe ni Seydou Ɲare ngun bɛ a kɛnɛ kan o de fɛnɛ b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ Sénégal la jamana kɔnɔ ka bɛn ni juma février kalo tile 28 ye den dɔw bɔra Sénégalika denw na k'u ka nisɔngoya jira fanga na k'a fɔ bibi na ma dɔn minɛ bɛ ka datugu maa min n'u b'a fɛ a ka bila denmisɛn cɛmagwani minnu bɛ bila jama ɲɛ ka cogo ci fanga na jango degu dɔ bɛ yen fanga k'o ta ka bɔ jamanadenw da la o dɔ de minɛna ka datugu ko Guy Marius Sagna nin ye a tile 100 ani tile 3 de ye a datugulen don ka sabu kɛ a bɛ deli ka bila jama ɲɛ k'i kunda jamana ɲɛmayaso ka Macky Sall n'a ka fanga ka cogo ci ko fɔ dɔ ka bɔ kura sɔngɔ la a minɛkun kɛra de ko a kuma daga a ye u ka taa u yɛrɛ sɔrɔ jamana ɲɛmayaso yɛrɛ dagayɔrɔ la k'a fɔ k'u bi cogo ci maa in ni o ye Guy Marius Sagna ye a dɔn ni fɛn min ye o ye Faransi kɛlɛli de ye bawo a bɛ jɛkulu ɲɛmaya la ko France dégage Faransi ka taa ka bɔ yan o ɲɛma de don a minɛ bɛ ka a datugu Sénégal faba Dakar kaso min na o bɛ Liberté 6 la min ye a kanuba caman ye olu bɔra ka bɛn ni juma wulatile y'an b'a ye ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye hɛrɛ ni baden la ko a ka bila Laginɛ Konakiri jamana ɲɛma Alpha Condé ka bɛn ni juma février kalo tile 28 ye a bɔra jabarani na ka jira k'a fɔ kalata filaw minnu kun kan ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka bɛn ni marisi kalo tile gale wasadenzigi kalata o ni foroba kalata ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a bɛ bɔ a juakɔrɔ ka bila kuma wɛrɛ la a ko nka k'a kana kɛ maa kɔnɔ ko sɛranaden ni a y'a bɔ a juakɔrɔ dɛ k'a y'i miiri maa minnu jamana kɔnɔ maa baw la ni u sera mɔ k'a maa kuma ani farafina tile bi yanba jamana ɲɛmaw minnu y'a maa kuma a y'olu de lamɛn k'a lajɛ ka bɔ a juakɔrɔ n'o tɛ ko siran tɛ seginkɔ tɛ ko fɔ a ka dɔn k'a fɔ Laginɛ Konakiri ka denw u labilalen don wale kelen a bɛ daga u ye u ka taa u dɔngɔ ta awɔ ni a y'i la fɛn dɔ kun ka fɛn min ye u ta ye jamana foroba kalata o de bɛ danfara don maaw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɛ yɛlɛma ka don jamana sariya sunba la sariya sunba min ni Laginɛ Konakiri jamana bi mara n'o ye jamanadenw fɛnɛ k'a fɔ an ɲɛna n'a ye walikɛla an ma jɛ ni a ye k'o y'olu fɛnɛ ka hakɛ ye k'a man kan ma k'a fɔ k'i bi bana min o ni kɛli cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Laginɛkadenw ka taa lɔtɔmɔni kɛ wasadenw na k'u ɲɛna wasaden dɔw wasabulon kɔnɔ k'o fɛnɛ y'u ka hakɛ dɔ ye a ma ladɔnniya k'a fɔ kalata ye min bɔra a juakɔrɔ kalata fila ninnu u bɛ kɛ don wɛrɛ min kɔni na u ma fɔ a kɔni y'a yira k'a fɔ dɔgɔkun fila ɲɔgɔn na
nga maa caman y'a yira k'a fɔ fanga sinamatɔw kun bɛ coci min na maa caman y'a ye k'a fɔ ni ko in kɛra kɛfɛn ye a mankandan dɛ setigi jamanaw minnu fɛnɛ bɛ yen walikelen diɲɛ jɛkulubaw minnu bɛ yen ni olu da bi don kalata la walikelen olu bɛ kɛ sɔrɔnani donbaw ye ni gwɛlɛya kɛra nafɛn ye olu caman kun bɛ k'u fari fa Alpha Condé kɔrɔ a fɔlɔ o ye diɲɛ faransi kan fɔ jamanaw ka jɛkulu Organisation Internationale de la Francophonie OIF ɲinan y'a san 2 ye o kun y'a ɲini Alpha Condé n'a ka fanga fɛ kalata sɛbɛnba a kɔnɔna fereken bɛɛ maa dɔw bɛɛ kɔnɔ minnu tɔgɔ ye sigiyɔrɔma 2 ye maa 1 dɔw fɛnɛ bɛ olu fatura nka u tɔgɔ bi a ma biti jɔ maa 2,000,000 ani maa 500,000 la ko Alpha Condé n'a ka fanga k'a lajɛ k'o tɛndɛ ka se ka kalata sɛbɛn di jamanadenw ma min ni a kɛra sababu ye ka kalata labɛn kalata ka kɛ kalata jɛlen kalata jolen ye nka ka b'o la kana bila bila foyi ma kɛ o baara la kabini o kɛra diɲɛ faransi kan fɔ jamanaw ka jɛkuluba Organisation Internationale de la Francophonie y'a yira k'a fɔ sen tɛna ye kalata in baaraw jateminɛni na a baara ta o y'ale ka kɛta ye o tɛmɛnen kɔfɛ farafinna tile bi yanfa jamanaw ka tɔ Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO maa ɲɛmaaw fɛnɛ kun ye a ɲini Alpha Condé fɛ k'u b'a n'a hakili jira ɲɔgɔn na a ka jamana de dɔw lamɛn minnu ko ko kalata kana kɛ Alpha Condé kun gɛn kun bɛ k'i murukuru ndakoya u kun ko k'u bi maa dɔ de bila la sa maa min ye a yɛrɛ teri ye jamana ɲɛmaa la Nigeriakaw ka jamana ɲɛmaa Muhammadu Buhari u kun kan ka taa Guinée Conakry nka o labana ka bɔ a juwa kɔrɔ CEDEAO y'a yira k'a fɔ ni kalata in kɛra kɛfɛn ye mars kalo tile gale ale ti y'a kɛnɛ ka jateminɛ la farafinna tɔnba Union Africaine fɛnɛ y'a yira k'a fɔ a ti ye a kɛnɛ ka jateminɛ na ko in kɔni bɔra a juwa kɔrɔ fanga sinamatɔw kɔni ngalen ka don k'a fɔ a tɛna kɛ kubaw ko n'a tora ka kɛ jango furuba kalata ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la Alpha Condé b'a fɛ mandat 2 dafalen kɔfɛ san dan a b'a fɛ ka dɔ wɛrɛ de ɲini k'a bɛ ni jagoya cogo jamana kunna k'u diɲɛ dɔ tɛ ni o ye Guinée Bissau jamana ɲɛmaa 2 de bɛɛ kɔnɔ sa ka sabu kɛ kalata labɛnni jɛkulu Commission électorale nationale indépendante CENI ye a jira k'a fɔ maa min ye sebaaya ta jamanakuntigi sigi kalataw la n'o ye Umaru Sisoko Ambalo ye ale y'i jɔ k'i kale jamanadenw ye k'a fɔ a n'a jamana mara ni danaya ye ani maa min kun bɛ ɲɔgɔn na jamanakuntigi sigi kalata tako 2nan senfɛ ni o ye fanga ɲinindɔn jɛbɔ ye fanga ɲinindɔn min bɛ ka Guinée Bissau jamana mara kabina ka yɛrɛma hɔrɔnya kana se bimɔ ni Umaru Sisoko Ambalo yɛrɛ kun y'o fanga ɲinindɔn den ye n'a yɛrɛ ta ka bɔ o la o cɛ bɔ in Domingo Simões Pereira o fɛnɛ nɔfɛmaw PAIGC kɔnɔ u n'an bɛ a jira k'a fɔ jamana a ɲɛmaaya daɲanen don ɲɛmaayaso kɔnɔ jamana ɲɛmaa tɛ yen ka sabu kɛ jamana ɲɛmaa José Mario Vaz min kun bɛ fanga na n'o binna kalata senfɛ o tɛ jamana ɲɛmaa ye bilen Umaru Sisoko Ambalo min fɛnɛ kɛ mɛ k'i jɔ k'i kale ko ale ye jamana ɲɛmaa ye hali ni kalata labɛnni jɛkulu CENI y'a yira k'a fɔ ale de ye sebaaya ta sanfɛ kiiribulonba y'a yira k'a fɔ PAIGC cɛ bɔ ka laɲiniw fɛnɛ ka jateminɛ sɛgɛsɛgɛli ka duɲa jaabiw ka hali bi o kiiri ma jatigɛ fɔlɔ e ka sin k'i can k'i jɔ k'i b'i kale ko kumana ko jamana ɲɛmaa tɛ Guinée Bissau la n'a b'o cogo la jamana sariya sunba fɛnɛ kɛ bɛ ka fɛn min bɔ wasadenw ka fɔ la n'a ma ɲa k'a fɔ PAIGC wasadenw de ka ca wasabulon kɔnɔ ka tɛmɛ wasaden bɛɛ kan o ye k'a fɔ ni jamana ɲɛmaayaso lankolonyara jamana ɲɛmaa la wasabulon ɲɛmaa o de bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye furancɛrɔ fanga kunna yanni kow ka ɲɔgɔn sɔrɔ olu sina k'u bolo kɔrɔta sa wasabulon ɲɛmaa n'a ma ɲa k'a fɔ o ye Domingo Simões Pereira ka fanga ɲinindɔ PAIGC yɛrɛ maa ye wasabulon ɲɛmaa sina ka kɛ furancɛrɔ fanga ɲɛmaa ye ko kumana ko o bi kɛ jamana ɲɛmaa ye a yɛrɛ kan k'i dantigɛ jabaranin na dɔw ka fɔ la ka bɛn ni sibiri février kalo tile 29 ye bibi in kɔni na jamana ɲɛmaa kɔni gɛn bɛ 2 ye Umaru Sisoko Ambalo ko k'a ye jamana ɲɛmaa ye wasabulon ɲɛmaa ni o ye Cipriano Kasama ye o fɛnɛ n'an bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye bi a ko kɔni bɛ cogo min kɔni na surasiw minnu dɔn kun bɛ ni kafo jaso ye kuma bɛɛ ni Guinée Bissau yɛrɛ fura dama ni u bi tiɲɛ ka fɔ jasotɔ jamana ɲɛmaa bi ni kɛnɛ karaba fɔ k'a ka denbaya maa dɔw fɛnɛ fa a fɛ surasiw kɔni ngɛmɛ ka CEDEAO ka kumaw lamɛn k'u sen bɔ ko caman na dɔw y'a yira k'a fɔ juma février kalo tile 28 u kɔni kun ye yɔrɔ caman minɛ a bi n'a fɔ u b'a fɛ ka fara Umaru Sisoko Ambalo de kan wa u kɔni dara fanga bonda caman minɛ minisiri ɲɛmaa ni o ye Aristide Gomes ka dagayɔrɔ ye u minɛna
ka sabu kɛ jamana ɲɛma Umaru Sisoko Ambalo wali kelen min ko k'ale ye jamana ɲɛma ye o y'a yira k'a fɔ minisiri ɲɛma ka baara banna fo a ye minisiri ɲɛma kura jira k'o bi sigi Aristide Gomes nɔna o ye Nuno Gomes nabiya min ye jamana kuntigisigi kalata ta ko gale la a yɛrɛ kun ye cɛbɔ ye nka a ma se ka taa yɔrɔ jan tako filanan na a farala Umaru Sisoko Ambalo kan ale lajala bi kɛ minisiri ɲɛma ye a ko kɔni mana tigɛ Dawuda kɔni kan surasiw kɔni gɛmɛ ka fan jama minɛ u faran bɛ fan kelen min kɔni kan u ma se ka dɔ nka dɔw fana y'a yira k'a fɔ u bɛ k'u ka kɛta kɛ ko ni jamana ɲamina nin jogo in na ka kan olu ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ka sɔrɔ u ma fara dɔ kan. Kameruninkaw fɛ wasadenzigi kalata jaabiw sera ka sidɔ kalata labɛnni jɛkulu fɛ sebaya dira jamana ɲɛma ka fanga ɲini dɔ de mɔ ni o ye Paul Biya ka fanga ɲini dɔ ye ka sabu kɛ wasaden fanba sɔrɔla ale de fɛ kalata jaabi bɔlen ka fɔ la min ye wasaden 139 ye Paul Biya ka fanga ɲini dɔ ye o de sɔrɔ nga wasaden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan 180 do b'a jira k'a fɔ a ye maa fanba sɔrɔ yɔrɔ dɔw kɔni bɛ yen Anglais fɔ ma yɔrɔ maa minnu kɛmɛ ka mugu ni kisɛ ta u ni Cameroun ni fanga cɛ kalata in do a ma se ka kɛ nɔgɔya la ye wasaden dani zabade bi bɔ o mara yɔrɔ 11 kɔnɔ kalata wɛrɛ kan ka labɛn ye u kama ko élection partielle o kumana min ye Paul Biya ka fanga ɲini dɔ kɔni ye a bɛ ɲɛkun na wasaden fanba bɛ a bolo fanga sinamatɔ min ni o kɔni nana jɔyɔrɔ filanan na wasaden 5 dɔrɔn de sɔrɔla a fɛ nka caman y'a jira k'a fɔ kalata wɛrɛ min kan ka kɛ Anglais fɔ yɔrɔ kɔnɔ na n'o tɛra ka kɛ bɛ k'a bɛ sɔn ka a ka sɔrɔlen kɔrɔ n'o ye 7 ye k'i tɛgɛ da o kan bawo o de tun bɛ a bolo wasabulon kɔrɔ kɔnɔ ka sabu kɛ o Anglais fɔ ma yɔrɔ in fanba o y'a ka mɔɔw de ye o kumana min ye Maurice Kamto yɛrɛ ye sa maa min ni jamana ɲɛma y'i kɔ da ɲɔgɔn na jamana kuntigisi kalata senfɛ n'a taara laban kaso la don la ale kɔni ma ye wasadensigi kalata in na ka sabu k'a y'a ɲina kanubaw fɛ ko maa si kana bɔ ka i sen don kalata la ka sabu kɛ a man ka kalata ka kɛ Cameroun ni jamana kɔnɔ nin kuma in na Anglais fɔ ma yɔrɔ maaw ni mugu ni kisɛ bɛ ɲɔgɔn na ko kalata tɛ se ka labɛn jamana kɔnɔ k'o ko to sen na ka da u tulo kan k'a fɔ Congo Kinshasa kaw fɛ yen surasiya ɲɛmaaba dɔ lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Congo Kinshasa kaw fɛ n'a kun bɛ bɔnɛ banfula don maaw kunna jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila tile la a ɲɛmaaba dabama ka wele sera ma cogo la cogo min kɛmɛ ka maa caman kɔnɔ gwa dɔw yɛrɛ sigan bɛ n'a kundon de di ka sabu kɛ jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila taalen maa min nana nɔna a barata faralaw ka k'o lana a n'a ka fanga ɲinindɔn Félix Tshisekedi o ni jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka fa fɔmɛ ɲɔgɔn kɔ bi ni maa ye min vatulen filɛ nin ye maa de do min kun bɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila bolo Félix Tshisekedi ka fanga de kɛnɛ kɛ ka kundon zawa jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila fanfɛ mɔɔw de kɛndɛ ka se ka hakili don yɔrɔ sɔrɔ o kɔrɔ Delphine Kayimbi a furumuso kɔni y'a yira k'a fɔ ale kɔni jina ka bala k'a yara ale ye so kɔnɔ a b'i n'a fɔ dusukunnabana de y'a kirikara n'o ye crise cardiaque ye muso ka fɔ la nka maa bɛ maa la Congo Kinshasa jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka fanfɛmɔɔw na olu dɔw y'a yira k'a fɔ a kun don min sɔn ka kɛ ka sabu kɛ fɛɛrɛ caman bɛ o kɛcogo in na ka sɔrɔ a ma dɔn joona bawo maa in bilama tuma bɛɛ a kun bɛ wele bɔgɔ jeninen ka fanga kura fɛ wa a yɛrɛ kun se t'a yɛrɛ lɔ bilen Congo faaba la Kinshasa ka sabu kɛ ɲamadan gɛn bɛ ka ɲɛsin a mɔ kiri fɛ tuma bɛɛ a bɛ wele ka taa a ka baarakɛ yɔrɔ kɔrɔ la a kun ye yɔrɔ min ɲɛmaa ye ka ɲininkali bisaden guwan a la ka sabu kɛ Félix Tshisekedi ka fanga kɛmɛ k'a jira k'a fɔ u sigan bɛɛ la k'a fɔ a b'a fɛ ni ka jamana bisi basa ni ka fɔ jasoli ye o kumana o sɛgɛsɛgɛli bisaden kun bɛ to ka guwan a la tuma bɛɛ wa a yɛrɛ se kun t'a yɛrɛ lɔ bilen jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ka fa kɔni y'a jira k'a fɔ nin jogo in kɔni fɔ sɛgɛsɛgɛli ka dayɛlɛ ko kunga maa in zacogo ka se ka sidɔn ka sabu kɛ bi olu ni fanga kura ni ɲɔgɔn cɛ kɛmɛ sa bɛ sera faba bɛ sera ye hali n'o y'a sɔrɔ o farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ fanga in ka se ka sɔrɔ Félix Tshisekedi fɛ o bilama u bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o Congo Kinshasa kelen binaku ka u ka fɔlikɛla ba dɔ bɛ yen ko Fally Ipupa ale kun kan ka taa fɔli la Faransi duguba la Paris ka bɛn ni juma février kalo tile 28 ye nka fanga sinamatɔw ganuba minnu bɛ Faransi jamana kɔnɔ ani nazarala jamana wɛrɛw kɔnɔ ni u se tɛ Congo Kinshasa foyi la u kɛmɛ ka Congo Kinshasa fangaw filɛ jamana juguw ye
kabini jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila tile kana se Félix Tshisekedi mɔ fangasiinamatɔw ka n'u b'a denmisɛn ninnu b'u yɛrɛ wele ko combattants kɛlɛkɛlaw e fɔlikɛla o fɔlikɛla sa n'u kɔni y'a ye k'a fɔ e ni Congo Kinshasa fanga de ka surun a ka ca la i ka fɔli kɔni ka da farafinna n'i kɔni nana nazarala kɔni n'olu kɔni bɛ ɲɔgɔn na nin combattant ninnu de kun y'u kangari da u ka fɔlikɛlaba in ye sa n'o ye Fally Ipupa ye k'a fɔ a ka ne hakilina tigɛ k'a fɔ a bɛ fɔli in kɛ bawo olu n'a tiɲɛ cogo bɛɛ lajɛlen la wa a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye ka sabu kɛ f'a b'a la Paris fɔlikɛ yɔrɔ in yɛrɛ la min ye tasumabaw ye olu manana fan caman fɛ kabini nɛgɛ ɲɛ 18 sanga 30 fitirimagwɛn kumaw tasuma kun bira ka wuli a fɔlikɛ yɔrɔw dafɛ a ma ɲɛ min kɔ Faransi lakana tigilamɔgɔw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ni ka lakana sɛbɛkɔrɔ sabati combattant ni o ye fangasiinamatɔw ka nuba ninnu ye tunga fɛ Congo Kinshasa jamanadenw na u bɛ ka jira u ka laseliw la ka fɔ an y'a suda i la ka fɔ Congo Kinshasa fanga masurunama fan o fan fɔlikɛla la i kɔni tɛ lafiya i ka fɔli kɔnɔ Faransi wali kelen nazarala jamanaw na i ye tulokun gɛlɛya wa i ka dɔn k'a fɔ a tɛna kɛ ko in kɔni bɛ taa se nɛgɛ ɲɛ 20 waatiw ma kuma min lakana tigilamɔgɔw Faransi u sera ka lakana juru sɛbɛkɔrɔ bonya ko in kɔni sera ka kɛ nka kɔni kɛra fɔlikɛla ka ɲɛkumu kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ bi na min ye Talibanakaw ye olu ye maaw ye Afghanistan minnu ni Ameriki jamana donna u nɔfɛ k'u gɛn ka bɔ fanga na ka nana a ɲɛnama ye jamana ɲɛmaaya la ko Ahmed Karzai ko in kɛra san 2000 kumaw de wa k'a daminɛ o la sa ka na bila bi la Talibanw mɛnɛ de ko Afghanistan jamana minnu bɛ fanga kɔni na olu nɔ na u tɛ lafiya wa Amerikikaw minnu y'u dɛmɛbaw ye surasiw la Afghanistan jamana kɔnɔ olu tɛ lafiya Ameriki jamana yɛrɛ kun bɛ k'i yɛrɛ ɲina kɛlɛ bolo sa ka sabu kɛ kabini Ala ka Ameriki da a b'a ka walikɛlaw la a ma deli ka nin n'a ɲɔgɔnna kɛlɛkun da la jangɛ o kumana Donald Trump bɛna fanga na saa min na a kun ye layidu ta jamanadenw ye k'a fɔ ne kɔni kɛra jamana ɲɛmaaya Ameriki kɛlɛ banbaliw minnu filɛ nin ye senna Ameriki ka den bolo surasiw na segin nso dɛrɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ kalata wɛrɛ bɛ k'i kunda Ameriki jamana kan k'a ye cɛbɔ ye o la a ka dalaka ka se ka bɔ Donald Trump b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la Taliban gɛlɛ in ka nɔgɔya Ameriki surasiw ka se ka bɔ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn de la Ameriki surasiw ani Afghanistan fanga ni Talibanakaw ni ɲɔgɔn cɛ Mike Pompeo ni o ye Donald Trump ka minisiri ye minisiri min ɲɛsin bɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma ale yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan ka taa se soronnadi donba ma min kɛra sababu ye ka tɛgɛnɔbila in yɛrɛ nɔgɔya ni o ye Zalmaya Khalilzad ye ka taa se Talibanakaw ka ɲɛma ma Abdullah Ghani Baradar olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ ka Qatar Doha n'o ye Qatar faba ye ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn in na bɛnkan sɛbɛn kɔnɔ kuma ko tɛgɛnɔbila kɛlen kɔfɛ bɛnkan sɛbɛn na Ameriki surasiyaw bi benga bɔli daminɛ ka na u tɔto fɔ surasi 8,600 ani 600 ye tile 100 ani tile 30 ani tile 5 kɔnɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen kalo 14 tɔ kɔnɔ Ameriki surasiw bɛɛ ka se ka bɔ Afghanistan kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ min ye fale dɔw fɛnɛ ye o kan ka kɛ kasodenw Ameriki surasi minɛnenw Talibanw fɛ ani Talibanw ka kɛlɛcɛ minɛnenw Ameriki fɛ olu bi fale ɲɔgɔn na surasi 1000 ɲɔgɔn na o de bɛ Talibanw bolo Ameriki surasiw la Talibanw ka kɛlɛcɛ 5000 ɲɔgɔn na de bɛ Amerikikaw bolo o kumana olu bi fale ɲɔgɔn na yanni marisi kalo tile 10 cɛ a kɔni jira la k'a fɔ bɛɛ k'i janto bɛnkan in na a ka se ka wale mugu mankan ka da walasa Amerikikaw ka se ka bɔ Afghanistan jamana kɔnɔ ni Talibanw kɔni ma se ka bɛnkan labato a na jagoya Ameriki ma a ka fara Afghanistan faamaw ka u ka kɛlɛ bin ko kura Talibanw ka kɔni mana tigɛ dawuda kɔni nka Amerikikaw kɔni ka laɲini de ye kɛlɛ in ka se ka ba ten sa surasiw ye dɔ kɛ Taliban kɛlɛ la Afghanistan u ka se k'u ka denbaya la Ameriki jamana kɔnɔ bana min bɔra Chine jamana kɔnɔ ni u k'a ma ko coronavirus Faransi jamana n'an bɛ a ye k'a fɔ a ka kan bana in a ka kunbɛn Faransi jamana kɔnɔ yan'a ka taa ka dangɛ ka sabu kɛ Emmanuel Macron yɛrɛ balala k'i yɛrɛ sɔrɔ labitaninso la ni kɛnɛya tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya senfɛ kɔrɔfɔw gɛlɛyara kosɛbɛ kɛnɛya tigilama bɛ kɛnɛya tigilama la o ka kɔrɔfɔ kun funeninen kun don ka ɲɛsin jamana ɲɛma Emmanuel Macron ma o de kosɔn Emmanuel Macron n'a ka fanga u n'an bɛ a lajɛ ka hakilina dɔw ta a ɲini bɛ Faransi jamana kɔnɔ maa si kana fɔ k'i bi kafo bilen yɔrɔ la yɔrɔ min goronen don k'a bi taa doroko ɲɔgɔn na kojugu k'o ka dabila
maa kɔni mana se hakɛ dɔ kɔni mɔ kɔni a ka lajɛ a ka yɛrɛkɛ maa mana se maa 5,000 mɔ a man kan aw ka ye ɲɔgɔn kan o tɛmɛnen kɔfɛ bana in yera Faransi fa minnu fɛ maa minnu bɛ o yɔrɔw la u ka lajɛ ka muɲuku maɲakaw nɔgɔya ka sabu kɛ bibi na min ye Faransi jamana ye maa kɛn bɛ maa 70 ani maa 3 ye 2 fatura ka ban aya min ye Iran yɛrɛ jamana ye a jarala k'a fɔ sibiri maa 9 wɛrɛw fara bana in fɛ u bi maa faale kɛ 43 ye minnu bananen don 50 ani nga fɔ 500 ani 93 o ye maa bananenw ye o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o cɛ kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.